أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسول الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إخواني وإخواتي في الدين نحييكم بتاهية الإسلامية ألا وهي السلام الله عليكم ورحمته وبركاته عليكم فبعد التحميل والتشكير والصلاة على من لا نبي بعد فنحن معكم مع رقم دروسنا صلاة والزكاة رقم تسعة وعشرون فنحن معكم عباد الله نريد أن نقوم بجديد على أقوال ما جاء من نصيحة الله عز وجل ورسوله عليه السلام في أن يتقي عبد ربه سرا وعلانية وقد وقفنا في آية القرآنية مع سورة الطور إن شاء الله تعالى واليوم نريد أن نقوم معكم بآية جديدة إن شاء الله تعالى بحمده وكبريائه في سورة الفتح الآية واحد إلى ثلاثة ويقول العلماء أنه يوجد في كتاب إسراء والمئراج لابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لما وصل عند قرب رب العزة والكبرياء وجد عنده المياه wa kɛnɛ zaali ka kabila itiyanihi inda sedɔte almuntaha ayiwa n bɛrɛ sirama cɛman na musoman wa an bɛ ala tanu an bɛ ala barika la an bɛ ala koɲuman lɔ an bɛ taŋa ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔrɔ ma min kala kurlabɔnifɛn ye ayiwa an bɛ ala tanu an bɛ ala barika la a kaa nɛma bɛlajɛle kan a ka tanu o bɛlajɛle kan ayiwa an bɛ salatɔɔ ɲini alaw t'ala fɛ anaa kisi ɲini alaw t'ala fɛ. ko ke anga chide mba mi ka mi e dan fo ka ma korota ni ye dan fo ka ma fisa ye mi muhammed ye sallallahu alayhi wa sallam ana sumu ko sen ma unaka saba baraka ma o ani ma minu bin agba muhammed o ko fo ki amay lo kala hin ni ni awla ala mo kalam bare na musuma o ambe na awiye bi anka darasu suratu wa zakatu an lalika mbola ala ni chiraba muhammedullah sallallahu alaihi wasallama aiwa a darsu muga ani konono na lebe bi amna na kuma ka ka famiya gine ni ma alamo kala ka ke amma sarai arjinala alamo kala de mana musumau olona an lola ni au ye suratu turu kono aya kele kata aya worola aiwa ani kuma ce ma fo au nyana okuma nunu ko ke amma baraji arjinala alamo kala aiwa bi sura kula dokono obemiliko al

miye alakira ben wote denche ko Abdullay ibn Abbas ala mala djena ou flama. Akan livri me wole, akan gafa, akan livri me wole ko al-Isra, warmi iraj, ko alakira ka sou la trama na ka sou sanfe yere. Alakira ka sou la trama mi ke, deyere sangolo la ou livri ibn Abbas ala mala djena anafache man. Ako alakira sou la salam koumana akono o tumana min na alakira muhamadu ne ma ni kisiba ye a ma surunya na alawotala la ala mi ka masaya kɔrɔ ta ni ne ye n'a ka fangatiya ka bon tumana min na alakira muhamadu a ma surunya na alawotala la a ye ji dɔ sɔrɔ alawotala fɛ min ye kɔjiba dɔ ye kɔji min kɔji nin kɛ la alawotala ala ka masaya kɔnɔ o no, bɛlajɛni kɛ la yani ka to alakira tun bɛ se sidratumuntaha la sidratumuntaha ye yɔrɔ min na jibiri ko alakira ma haza sidratumuntaha la asi tati an asi b ko ha jibiri ko alakira ma ko ni ye danyɔrɔ le ye n ti se ka tɛmɛ ka ni n tɛmɛnna kan n bɛ yele o wo le ko sidratumuntaha ko danfara danyɔrɔ alakira ko jibiri le ma a ho na ya turo kolo ha bi bolo ha bi ba ko yaala kanuntigi fila bɛ na ɲɔgɔn to ya wa ne k'ile kanu ile ka ne kanu yala e bɛna ne to yan kelen pe wa jibili ko i tɛ fɛnjugu bolo i sera alaw tala ka yɔrɔ la ne tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ ni kan fɛn bɛ na bila i ɲɛfɛ n bɛna taga n ye alaw tala ka masaya kɔnɔ o tuma na nin bɛlajɛnin n bɛ o fɔ l'aɲɛ na a bɛ sɔrɔ e bɛ na a baasi k'a kirabu kɔnɔ n bɛ isiraw al ali meera jɛ ye a ko yɔrɔ ni la ko jibreeli alee salamu ko jibreeli dola ji dɔ kɔnɔ ji min bebe ko alimiiyahu n ye ji min kuma fa awo ɲɛnaani k'a be ala ka masaya kɔnɔ ko jibreeli k'i tunu a kɔnɔ ka naaje wala asibaha ka naaje ka tunu a kɔnɔ ka nɔɔmu jɔla koko a nɔɔmu ka tunu a kɔnɔ ka bɔ fo shanko naani a ye tununni a ka bɔ a kɔnɔ ka tunun ka bɔ a kɔnɔ fo shanko naani tuma min na a bɔra ji kɔnɔ shanko naanina la a ka yɛlɛ yuguyugu a ka yɛlɛ yuguyugu i na fɔ cogo min na ni mɔgɔ bɔla ji la a bɛ yɛlɛ jasi cogo min na ayiwa ni sisa binna ji la n'a bɔla ji la a b'a yɛlɛ sugusugu cogo min na wabula ni kɔnɔni binna ji la. a ko jibiri ale salam tuma min na a ka yɛlɛ yuguyugu tuma min na fasa ka ta anuhu awo minuhu sabirina alifadaka ji tɔntɔn le guddo o tɔntɔn ji waka bi wolonwula o le tɔntɔnna ka bɔ jibiri la. ayiwa ko ji tɔntɔn kelen kelen min bɔra jibiri kamakun na alaw ta la ka melekew dan ka bɔ o ji kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. jibiri bɔnni kɔ kola ji la syankonaani rasul alee sallatu wasallame mohamedu ba ye alaw tala ko mohamedu ma ko ɲafala y'i e jurumu ma i ka min kɛ ani i bɛna min yɛrɛ kɛ oubien e ka min yɛrɛ kɛ ka ban ani e bɛna min kɛ kasɔrɔ ala y'a kɛra a ma jurumu kɛ fɔlɔ a si yɛrɛ kɔnɔ muhamɛd donna ji la ale fana donna ji la ka e yɛrɛ ko o ji fana na a k'i yɛrɛ nɔɔmu ji fana na inafɔ jibiri k'a kɛ cogo min na ala kɛra k'i ko dɔnku ala kɛra jurumu bɛɛ lajɛlen bɔnna a ye ko ji la minkɛ jurumu jurumu bɛ oubien a bɛna min yɛrɛ kɛ oubien a ma min kɛ fɔ ala k'o jurumu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ a fari la i n'a fɔ cogo min na jibili fana ni bɔla ji la min kɛ ayiwa ji tɔntɔn wagabi wolonwula bɔla jibili damaguna min kɛ ala kɛra jurumu fana ni bɛɛ lajɛlen bɔnna o ɲɛ kelen de fana ni ma ayiwa ala ko ɲafala jurumu ma i ka min kɛ ani bɛ na min kɛ oubien e yɛrɛ ma min kɛ fana ni wa n ma taa a hara min bɛna kɛ kɔfɛ n وقرنا وهو كما جاء سياق ذلك في القرآن الكريم في سورة ثمانية وأربعون الفتح الآية واحد على ثلاثة بسم الله الرحمن الرحيم ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك ما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا

a ma ŋa karandam ni alatɔgɔ salima ye diɲa nimatigi lahara nimatigi ala ko alakira ma ko in na fataha na ala ka fataha mobili na mohamadu a wa n ye dayɛlɛli ka ye dayɛlɛli ko baara min gbɛ ni ne dayɛlɛli ko n gbɛ ni ne ta bo alakira mohamadu sɔrɔ laahu ale wasalama a suko laaloŋ dɔ la k'ale k'a ye ko a be alikama da yɛlɛ la o tuma naa aw tala ka a ka suku kɛ a maca ye lakadisola k'alahu rasulila huru uya bilha kò mohammedu ka ala ka mohammedu ka suku kɛ a maca ye lakadisola k'alahu rasulila huru uya bilha ka la taduŋulana almasiti li harama insha allahu a minin muhalli keenan ruusakan mu ka seri la takarafooni kò mohammedu i ka suku kɛ la maca ye aw bena don aligaba la aw bena aligaba dayere aw kunkolo liɲini ani aw kun kɔgfeɲi aw te siran foyi ɲɛ olu tɔgɔ la ayiwa muhamadu salallahu alaihi wa rahmatulahi k'ale ka dayirali kɛ alakira ye dayirali gbɛɛni na n k'o kɛ mɔgɔ sɔn leeyahefere ala kan lɔhùn k'o kɛ mɔgɔ sɔn ni ala bɛ yafa i jurumu ma m atakadama mizanbi ka i jurumu ninnu kɛ ka kɔn wabata akara minnu ma kɛ fɔlɔ yɛrɛ n yafala bɛɛ lajɛlen ma donke olu b'a jira k'a fɔ ko jibiri ale siran kola jila min kɛ ka bɔ arasulu fana ni kola ji la ka bɔ a jurumu bɛɛ lajɛlen bin na ala ko wa i ti maa ne ɛma ta ho ale kan kɔmi na n ka neɛma da fa i kan hɛrɛ hɛrɛ min ye harada ni haramu ye n bɛ na da fa i kan wa ya ha de ya ka sezrata mustaki ma n bɛ na i ka da siraka siramina tilen ne i ti fili abadan. o kosɔn ala kira ko ne ma ni kisi b a ye wakari kawalana biyu na muhammad sallallahu alayhi wa sallam. تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تدلوا أبدا ويقول في الحديث الآخر ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك وقصوا على كراكوما وما نمن كشبائي أو تلا نوكا فين من أنكو أو تفلي لم يقول تركت فيكم مكة ومدينة بل قال تركت فيكم أمرين يعني القرآن والسنة لم يقول تركت فيكم مدينة ومكة ala kirama fɔ an ɲɛna hadisa la k'ale k'a ma kani madina to an bolo un un a mm -mm. ko nka kurona ani hadisa Donc, kou, hey, ke, Donc, Allah, Allah le to aw bolo dɔnke minnu b'a fɔ la ko e mankan mɔgɔ kani kɛ arabisaw di ka kɛ ta dɔnke ala taara ala kirama arabisaw di to an bolo dɛ sabu arabisaw di ti bi yɛrɛ o bi kojugu min kɛlɛya a ti fɔ o bi alasɔn min kɛlɛyen pɔrɔnɔ ni fɛnjugujugu ninnu mɔgɔ faga ka na fɔlɔ ɲini fɛnjuguw la baarakuntankɛ ninnu o b'a kɛlɛ Akam al-Kurani, al-Hadis, akou loutan boulou. Kos akou, mna fin floutan boulou, fin flammi. Nna wakam mna kapara kenayi aote fili abadan. Yorobor la, adisa bere konon, akou leilou hake nahari ha. Akou asuf la be kou mi atre fe la. Akou la ya ze gwo ane ha ila halik. Akou mate jen akabon ni serat lini ni ka, mafou mami ni halaki nini. Ni mami halaki la, elebe bida ake. Uh, elebe kou ke, kou mi ala tra ma ke. Kos an...

وتمنع لك فوق لك لنا صوت وقد خلق الله عز وجل ملك له سبعون ألف رأس ولكل رأس سبعون ألف وجه ولكل وجه سبعون أعين ولكل عين سبعون ألف هاجب تتحرك من خشية الله عز وجل والله أعلم أيوان بني سلامات كمانا lɔnnibagaw aya ko a k'a la wlamɔ lɔnnibagaw ko ala ta la a ka masaya kɔrɔta ni ne ye ko a ye mɛlɛkɛ dɔ dan mɛlɛkɛ kelen pe a y'a dan a y'a mɛlɛkɛ kelen pe ni a ye kunkolo waga bi wolonwula le bila o mɛlɛkɛ kelen pe la ale ye mɛlɛkɛ kelen pe kunkolo waga bi wolonwula wali ko lilaasinsabo alif wajibi ko kunkolo kelen kelen bɛɛ lajɛlen.

melokɛ waga kɛmɛ min bɛ alaw t'ala fɛ ayiwa nunu melɛ kɛɛ olugu bɛ sɔfalikɛ la alaw t'ala ye melɛkɛ waga kɛmɛ o bɛ sɔfakɛ la alaw t'ala ye dɔw yɛrɛ fana ni bɛ ye ko olugu bɛ lɔni de bɛ dɔrɔn pe o tɛ biri o tɛ sujuru o lɔni de ye o sen kan o bɛ ala tanu o la o bɛ kɔnɔna karana o bɛ kɔnɔna karana o ye mɔgɔ melɛkɛ waga kɛmɛ ye a dɔw fana ni bɛ yen olu fana ni birini bɛ ruku la olu tɛ wuli fo alikɛmadon o bɛ ala saniya la suma na la sumanala sumanala alihamidulila alihamidulila sumalabiha o bɛ ala tanu la o bɛ ala tanu la olu birini bɛ ruku la o t'o kunkolo wuli ka bɔ ruku la o tɛ lɔkili tilen fanani fo alikɛmadon mɛ ka ke waga kɛmɛ o bɛ e sɔfɔ la a ko dɔw fana ni sujuuru bɛ alatala ye olu ko i tɛ ben o t'o kunkolo wuli ka bɔ sujuuru la. ولكن مالو او بلغه على سوانا لفو كالا سنيا كالا سنيا او كصون ملكه على طلاما اتجا فيها مان يفتد فيها ويسفكو دماما ونحن نوصف بيروبي هم لكا ونوكا دس منا على طلاما لكو دان ايوا عقب لا على طلاما ايادى مدان ايادى منا علينا ادى مدان ملكوكو على مدان ملكه ملك مدان ملكه على مدان ادى مدان دوبلت ايلى على سوس وكا بون

ثم الله عز وجل في كبريائه خلق العرش بأربعة مادات الأولى الماء والثانية الحديد والثالثة النار والرابعة التراب وهو الله سبحانه وتعالى في خلقه خلق كل شيء وهو الأول fibidu ayati wali aw akwere finihaya a b'o ɲalema n ba ni sirama musoman wulun bagawu kote ko mɛlɛkɛ ninnu bɛ ala batola minkɛ o bani kɔfɛ ala taa ka taa ni kɛ a ka masaya n'a ka bonya kɔnɔ a n'a ka kɔrɔta kɔnɔ a y'a ka larisi dan a ka arisi ala yɛrɛ siginni bɛ a ka arisi min kan a ka masaya fote min kan a k'o daani ayiwa fɛn den naani le ye fɛn naani min ala ka taga a ka larichi da n'a ye o fɔlɔ ji o tɔn ala t'ala k'ale kɔnɔ fa jɛ alina minalima ak'u las'enyi haya k'ale ka fɛn o fɛn n'a bɛ ɲɛnɛmaya n'a bɛ ɲɛnakili ale k'a dàn k'a bɔ ji le la tɔ fɛn bɛɛ dànna k'a bɔ ji le la ala fɔlɔ tala k'a ka ariši a ka dàn ni fɛnden naani le ye a fɛn fɔlɔ ji ka ji ta ka larichi da n'a ye a filannan a ye nɛgɛ ta ka ariši da n'a ye a sabanan a ye tasuma ta k'a lari sii da n'aye ayiwa a naaninan a ye cɛncɛn ye min ye bɔgɔ ye k'o ta k'a lari sii da n'aye o de bɛ alawu ta ala ka masaya kɔnɔ a ka saniya kɔnɔ a ka bonya kɔnɔ ale ala le bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dan a bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen na ale ala le bɛ masa ye fɔlɔfɔlɔ ye daminɛ na ale ye masa laban fana ye laban fana la masa ti ala ɲa masa ti ala fana ni kɔ. ايوام بانسترما تشمانا تعالى ايوام بانسترما تشمانا موسما ويقال ان الله سبحانه وتعالى خلق ثمانية عشر الاف القوم ثمانيه عشر الف القوم ونهن ابناء ادم وهو kullu adamiyo nahaya alakawne wa na'i shofie he wa ha kɛnzaha ibada wala. ɛ waa banisilama cɛmanà musomaw alahu talaaka masaya kɔnɔ ale ala lebe folɔi laban. abo nyɛlima banisilama musomaw alahu talaaka dunuya wagata ni seegin le dan dunuya wagata ni seegin ala koro le dan wa na hanu abana adamu aleha an adamadenw bɛ balola a dugukolo dɔ le ka a dunuya dɔ le kɔnɔ wa ho wa ko lɔ adamu yɔ na yi so fe wa hɛde minnu hom yaha ni alikaw nu hanu adamadenw bɛ balola dunuya dɔ de kɔnɔ sinɔ dunuya wagata ni seegin wu ala ka dan anw bɛ balora a dunuya kelen de kɔnɔ k'an mɛ an sɛn ma ala m'o kɛ la k'an kɛ n sabati ala m'o kɛ la ayiwa ale b'ale nden sɛbɛn na musomanwu an bɛna ɲɔgɔn tɔya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka darasu bisabana la suratu wazakati insalaahu a tɔ ma jɛnbele an bɛna ban suratu wazakati la ayiwa a tora darusu dama dama na jaaw tala ye an bana ban salatu wa zakati la na bana o la an bɛna darusu waranda gbɛrɛ ta tuguni ani kare bi insha ala sanata ihiya ani salatu wa zakati durusi na salatu wa zakati insha ala wa naa kuzo durusi jadi la insha ala min maudu okra ka ala ye nɔgɔya kan bɛ ye ala an bɛ an sema wa salamu aleykum wa rahmatulahumma.